muganfo mi binani fo ne biteni fengere me dugukolo koka abi fo mo sira ala tuma ka sira da dugukolo sanfɛ sira mine dekudi karawo haidara kama haidara ka nafa sira ne ma ne bise ka mabla ka taa heji labi nde ko filɛ mais aw t'a kun dɔn aw t'a kun dɔn ne bɛ fɛn min namisa kɛra ne la o de lideri datugura lideri mɔgɔw bɛ min lideri mɔgɔw bɛ min Banigo Amadu Seru ma don min na k'a fɔ lideri bɛ nin cogo la a tun bɛ yɔrɔ saba de la k'a ye Karaw Haidara ka so ani Kati cɛw gulolen tun bɛ lideri la yɔrɔ ninnu na ka caya de ne nana ka min fɔ mɔgɔ ma ne défend mais ne balala k'a ye Tidjaniya bironba sigira ne kɔfɛ Kati ka ne président sigilen to ka bureau sigi n t'a kalama ka lideri bi bɔ ne kɔfɛ o kɛra don min ko bɔn n tɛ don bureau in na Karaw Haidara y'a bila yɔrɔ min na n bɛ sa n tɛ don tɔn wɛrɛ la tugun kabi a don n ye biki da fɔ bi n ma don tɔn la mais ne ser'u bɛɛ ma dibi la tiɲɛ ma fɔ ne fana ye ɲuru ka n sigi n da moriya bolo ka mise min na fo ka se bi ma mais n bɔra ni n yɛrɛ ye an nana Haidara kana n ka soutien yira lideri a kana bi jeunesse ko tɛ dɛ lideri ye min kɛ ka kɔrɔ an ka wuli k'an jɔ ne yɛrɛ b'a ɲɛma an faso ye Mali ye Mali y'an bɛɛ jɛ ye Karaw Haidara ye ne wele su fɛ a ko seko don an ko ne don n ko jɔn don ko Haidara n k'a kɛra di a ko n b'a fɛ i ka taa hiji la sini ne ko cogo la ko ɔhɔ n ye mɔgɔ wele n ko karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ye wele su la ko n ka taa hiji la n k'i tɛ taa ni n ka passeport k'i yɛrɛ ka taa a ko a ma nin sara mɔgɔ la dɛ n sera a wulila k'a jɔ buna bɛ ala ka hinɛ buna ɲɛ la a ko jɔn bɛ yan buna bolila ka na a ko passeport minɛ a ko hali photo ta wɛrɛ a kana minɛ nin na fitiri wale kafiri de ye n'a y'o de fɔ n ka kuma bɛɛ la Haidara ni mɔgɔ kumana ne kɔfɛ n'a tigi b'i ta i daji tu a kan ne n ka di ala la ala ye ne da ne den ne sɔn a fila bɛɛ ye juru kelen na ne ti janfa kɛ ne taara ka se Medine ne yɛrɛ n ye alikama ye ne ko n ko ja ne nana heji la o n ye mɔgɔ min ye k'a nana heji la Haidara sarala an ye ɲɔgɔn lajɛ ka sigi Sikaso ka ni Wasolon ka ni Maliyɛn ni Buguni ka an y'a sɔrɔ mɔgɔ 60 ani kɔ Haidara de y'an bɛɛ bila ka taa karawkɛ kuma in janyana wa a janyana a janyana ne dun tun b'a daminɛ fɔlɔ o tuma na silamɛw ko kuma janyana ne bɛ Kati lideri la Haidara ye siɲɛ hakɛ min kɛ ne kɔ ne b'a dɔn Haidara anw t'i janfa wa an t'i fara i janfa b'a kan ni maa min t'i fɛ ne t'o fɛ n'o bɛ fɔ Kati i ɲɛna den o den min wolo ne ka so k'a t'i fɛ ala kana balo i ma anw wele Seko Amadu ne yɛrɛ wolodenw ne jɔlen filɛ ne yɛrɛ wolodenw ne filɛ ala ye ne sɔn bi denkɛ 20 ani kɔ denmuso 10 ani kɔ a bɛɛ hakili ka ɲi a y'a fɔ Konatɛ k'a kana yɛlɛnna fila don ɔhɔ o tuma na ko kuma janyana a bɛ yafa ma nana vraiment ka na Haidara soutien ka Amsa Deli fɔ k'a soutien baara in na ala ka jama don hɛrɛ la ala ka jama wuli hɛrɛ la k'a ɲini fɛn o fɛn min kɛ a kana k'an ɲinama n'a kɛra an ɲinama an bɛ kɛsɛ n ka so de ala ka tiɲɛ dɛmɛ Haidara ala k'i ka denbaya dɛmɛ Haidara ala k'i tanga ala k'i jugu bi tigɛ kɔnɔ ɲɛ tɛ digɛ min na assalamu alaikum wa rahmatullah
Sarabi ala bolo Bonigo Amadou ay buye bakanye ay buye bakaya Sarabi ala bolo ko ay wa kemeji ala khasara amin ale kuma caya kuma ma nga caya o ay ngania nunu mogo ka don ti foyi ala nyebalo babo mogo ma min famu yo de ça fait ala nyebe mina o babo dabi min fo non min bi tusukuna setigi nyebala o babo Sarabi ala bolo ay bara chama nge ñogon fe Gundola baaraw la ani kɛnɛkan baaraw la ne yɛrɛ tun b'ale fɛrɛ minɛ de n'a tun ye wajuli daminɛ u bɛ ne wele ayiwa i ka cɛ b'a fɔ tan a b'a fɔ tan ne b'a wele n ko Amadu taa dɔɔnin dɔɔnin mais Ala de ye faama ye ale de bɛ mɔgɔ sara i ka kɛta la an karamɔgɔ tile banna ka ban ni min ye kuma sɔrɔ u ka kuma dan hakɛ la Ala k'an bɛɛ sɔrɔ sisan leader maakɔrɔbaw tɔgɔ la an bɛna kuma di Ustaz Mamadu Konate ma